Galondi segati eme tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati eme tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati eme tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraka jugu bomori tenya welila. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka a barkada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ani nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tuguɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi nin kɛnɛ sanuma min filɛ nin ye a kɛra ka bɛn janvier kalo ale tile 20 ma Badalabugu palais de la culture kɔnɔna na Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ni y'ale ka baaraba de ye min ni kalo caman u tun bɛ ka a labɛnw kɛ n'o ye ka Mali silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen k'u bɔ da kelen fɛ ala sɔnna ma wele bilalen silamɛw ma Mali kɔnɔna na ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛɛ ye wele jaabi ni Haut Conseil ɲɛmaaba ka yamaruyaw ye n'o ye a Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye kɛnɛ in a denfaya kun dilen don mɔgɔ min ma o de kun ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ ma n'o ye Général Ismail Wage ye ka fara an ka diinɛ minisiri kan n'o ye Docteur Mohamad Umar Kone ye a fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ in a baara ninnu donna cogoya minnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Allahi wa ala barakatillah alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah ayyuhal ahibba صاحب المعالي صاحب الفضيلة أصحاب السعادة والشرف سيداتي سادتي أنساتي ضيوفنا الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقتي كما أنت كوماندري تشامانجي أنا منسلي من يسنن تشيبوني كامبما مالدون وكلنا سباتلي جنرال de corps d'armée Ismail Wage aka bona kono ani aka karama kono anga ministri min be na jesne be batoko ni dada ko ma ani dina ko Dr Mohamad Omar Kone aka bona kono Haut Conseil islamique prezamba a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara aka bona kono Mali dina nyemo bela jelen a to nyemo bela jelen ton fe Mali kono a bela jelen to la Bamako dugutilakaw no de yanga ladatigi bɛɛ dugutigiw bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma Bamako dugutigiw u ka bonya n'u ka karama kɔnɔ alimamiw no de limama ye an b'u kɛrɛnkɛrɛn Mali alimami bɛɛ Mali wajulikɛla bɛɛ Mali lasilikɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka bonya kɔnɔ foli b'u ye UNAFEM foli bɛ u ye n'o ye Mali silamɛ jɛkuluba ye n'o ye musow ka jɛkuluba ye u ka kɛlɛya tɔn silamɛw tɔgɔ la foli bɛ u ye an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen ka karama ni aw ka bonya kɔnɔ an bɛ kɛnɛ min kan o ye wasa kɛnɛ ye o ye kɛlɛya kɛnɛ ye o ye bɛn kɛnɛ ye Haut Conseil islamique ye min n da sɔgɔmada in na k'a yira diɲɛma la k'a fɔ Mali ni bɛn kɛlɛya kan kɛlɛ o de bɛ a jɔ an bɛ o kɛnɛ kan ala ka sabati baara min ala sɔnna ma sɔni a daminɛna ka ban donna kɔnɔ folikaw ni bisimilakaw a bɛna daminɛ ni o ye ni ala sɔnna ma fɛn min ye recordra Ousmane Keita u ka prezamba bɛ yan an bɛna kɔrɔfɔ d'u ma kɔfɛ u bɛna Bamako tutigibagaw u bɛna olu bisimila ka sɔrɔ ka baara in daminɛ o la mairelakaw ka folikanw bɛ tugu o la kumakanw ni folikanw ni bisimilakanw bɛ tugu o la déclarationw bɛ tugu o la ni o bɔra yen remises bɛ tugu o la baara in bɛna kuncɛ ni faamaw olu ka kumakanw ye ni de ye programme ye bakurubaya la walasa a ka se ka teliya cogo min na ni ala sɔnna ma baara daminɛ na an bɛna an ka kalanden de wele n'o de Madi Kamara san 13 don a bɛ Muntada la Kayika don a ye kuranna bɛɛ lajɛlen durusi denmisɛnnin fitinin an b'a ɲini a fɛ ka gɛrɛ ale kana kuranna kalan ka baara in dayɛlɛ fɔlɔ an ka o sankɔrɔta inshallah taala Madi Kamara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم. Monsieur le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale, général des corps d'armée, parrain de l'événement. Monsieur le ministre en charge des affaires religieuses, du culte et des coutumes, Dr Mamadou Koné, éminent leader religieux, respectable ouléma, honorable imam et prédicateur, nos guides religieux, chers frères et sœurs en islam, distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'unité de notre communauté est le pilier de notre force. C'est pourquoi Allah ordonne dans plusieurs parties du Coran, mais aussi beaucoup de hadiths du prophète alayhi salam nous enjoignent à l'unité et à la cohésion nationale. En vérité, l'utilité de notre cohésion va bien au-delà de la simple concorde religieuse. Elle est le bouclier indispensable à la survie de notre nation. Dans le contexte sécuritaire difficile qui traverse le Mali, l'unité des musulmans et des leaders constitue le premier rempart contre le terrorisme et l'extrémisme violent. C'est précisément dans les failles de nos divisions et dans l'effritement de notre solidarité que nos ennemis s'immiscent entre nous en sémant la pagaille, les désordres et toutes sortes de diversions. En opposant un bloc doctrinal uni et une parole claire face à ces dérives, les leaders religieux du Mali coupent l'herbe sous les pieds de ses ennemis. Notre cohésion prive le terrorisme de son principal carburant, qui est la division sociale. S'unir aujourd'hui, c'est mener un combat vital pour la paix, la stabilité et la souveraineté du Mali. Honorables invités, face à ce constat, l'heure est au sursaut national. C'est le sens des démarches inclusives initiées depuis mars 2026 par le président du Haut Conseil islamique du Mali, à la personne de Seyd Chérif Ousmane Madane Aïdara. Ces efforts aboutissent aujourd'hui à ce forum historique qu'on a dénommé la Journée des rassemblements nationaux pour l'unité des musulmans du Mali. Placé sous le haut patronage de M. le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale. Le programme de cette journée se veut très sobre. Il commence par les mots de bienvenue, par la famille fondatrice, mais introduit par les Rocotrades. Suivi de plantation du décor par les différents membres du Haut Conseil islamique, surtout la commission d'organisation, mais aussi ce forum a abouti à l'élaboration d'un document qu'on a appelé la déclaration et la recommandation dont la remise sera faite aux différentes autorités. Et ensuite, le boucle sera bouclé par l'intervention des deux ministres, le ministre de tutelle Mamadou Koné, docteur Mamadou Koné, et le ministre en charge de la réconciliation et de la cohésion nationale. À présent, nous invitons la famille fondatrice, mais avant,
introduite par les recotrades. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Le ministre d'État, le général de corps d'armée Ismaël Ouagué, ministre de la réconciliation nationale, de la paix et de la cohésion nationale. Monsieur le ministre du culte et des coutumes, Dr Mahamadou Koné. Le président du Haut Conseil islamique, Cheikh Ousmane Madani Haïdara. Et tous les vice-présidents du Haut Conseil islamique ici présents. Les présidents des imams du Mali, l'imam de la grande mosquée de Bamako, les familles fondatrices de Bamako. Mesdames et messieurs, à Takbir! Souma Takbir! Le ministre d'État, avec votre permission, au nom d'Al-Hajj Mokhtar Koné, on remercie cette très bonne initiative du Haut Conseil islamique du Mali qui a regroupé ici, au Palais de la Culture, tous les musulmans du Mali, sans exception, de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud. Un seul objectif, c'est la paix, le vivre ensemble. Et qu'à partir d'aujourd'hui, à travers la religion musulmane, les Maliens vont se parler, se pardonner pour toute la vie. C'est un exemple qui mérite d'être salué et applaudi. Monsieur le ministre d'État, si vous n'êtes pas parti à l'école ou être un officier général de l'armée malienne, vous allez être imam à Hamdallah et ton grand-père était imam là-bas. Docteur Mahamadou Koné, je l'ai connu à Sikasso. Son père était imam. Il a fait franco-arabe, mais il a valorisé la religion musulmane. Quand il va en Arabie Saoudite, il part avec ses homologues saoudiens égal à égal, sans complexe. Merci, docteur Mahamadou Koné. Mais, chers musulmans, l'homme que le bon Dieu a grandi, le bon Dieu a réuni son nom dans tout le monde entier. Le bon Dieu l'a donné le bonheur, le savoir, le respect et surtout l'amour de l'homme, Cheikh Ousmane Madani Haïdara, qui dirige aujourd'hui le Haut Conseil islamique. Aujourd'hui, il a des jeunes organisateurs. Je ne les appelle plus des jeunes. Je donne le nom ici, réellement, de tous les organisateurs, de tous les vice-présidents. Je vois ici Makiba, je vois ici le fils de Yacoub Doukouré, je vois ici tout Kimbiri, tous ces jeunes-là qui se sont donné la main. Et regardez ici, la crème des imams du Mali ici présent. Farouk, tout le monde, Haïdara, tout le monde est là. Mali Bédébéam. Monsieur le ministre d'État, tellement que cette décision est noble, le président du Haut Conseil islamique de Tombouctou, M. Ouangara, a délégué son vice-président, membre de la commission, Cheikh Ousmane Issa Arsina Sissé, il est là pour venir au nom de la région de Tombouctou. Toutes les régions du Mali sont là. Aujourd'hui, monsieur le ministre d'État, cette paix-là, vous l'avez battue de main de maître. Vous avez approché votre frère et homologue Mahamadou Koné. Vous avez approché Cheikh Ousmane Madani Haïdara. Il vous a dit ceci. Le vin, les musulmans du Mali sont là. Ils vont venir donner la paix et prier pour la paix. Mais ils ne sont pas seuls. Ils sont venus avec les frères protestants. Le pasteur Mfa Ouattara est là. Yatara est là. Ils sont venus avec l'église catholique. C'est pour dire toutes les religions du Mali sont ici au CICB pour amener la paix et le vivre ensemble. Bamakoyan, munu ya tutige, mi nyare touré et travé, ou ma tienlike ou ye nyumandeke, ou deunu modeun beyan, ou bina kuma ambele gelen togola. Nous, ou ya ke kanye, nous de bisek, nous de nyamakala tiguye, am munu nanaka bo yoro janfe, ou ya jira nante dunaye Bamakoyan. Aw ka don, aw ye minke jamanaye, Ousmane Madani Haïdara, ni ya togo fo kuma bana.
ko ni hera bade abata asimiyerela président de la république bonya baka aka foli boye anaka membre de gouvernement be ani CNT mo be ani ministre minnu be le général de corps d'armée Ismaël Wagé ama sege ama salaya ani anga ministre de culte monsieur Kone Bebado chaque fois be famille fondatrice là mogo be ya Morikunda mogo be ya Mali région na il mami togola kwa ba be fo ni ye la nyini mi ye ko ale ye ani nimbe kunfa suni tle awa nyaare ni drave ni tourew u ka bare mi ye duawu et pour que jamana en kabe jamana en kake awa kelenye boda kele boyoro kele ko au conseil islamique à président Ousmane Madane ba kalama alimamu ba kala wakati be ube nyogonye la ube duawu la pour que jamana en kaseka boni koina ka fuye fana kabila fembe malila awa lawoli la kata kabini wagadu la kanabla fosisa mogobaw de boro la minu ye contribution que pour que islamia ka jidi islamia ka ta nyefe ote ko kuraye malila donc arabu bodo fantam bedo islamé bedo bebo kalama donc bibi mali est référence de yorobela islamia kunla dina fembe malila awa abeya seko ke ko ale ka foli de be awye nin koy mimbe abe duaw ke sunitle awa beka duaw ke jamana akabe beka kan kelenfo ko donc fembe boni kono aba nyine akake heray ala sago sago aka foli do takbir somma takbir biye dombay islameo be farala nyogon kan mbenina ntenina mbeni fe nteni fe otiambi ambe ambulo di nyoma kana kabide nyesigi kakla ko nyemoya ko takadi anga jamana nyemogo ma krengreni ala ka takadi anga général de corps d'armée Ismaël Wagé ka dalema alebe yoro anga dine ministry noye docteur Mahamadou Omar Kone alebo yoro la dine belejele kalfalendo ale de la okuma o tabolo befne nyogon soroya chrétien bien ambu fokosbe ko wale yimando atna tabolo belejele dine wore mamunu bien abeka foli bien inshallah wala anga président de l'assemblée koro Ali Nuhu Diallo ay kenesoro kwa ki bismillah kafara Sharif Ahmada hamahullah amodi abe kene kono ya kwa ki bismillah anga doni ba fen bia ak bela jele amba nyino fe ko bismillah anya min to fo ama min to fo okma ambe quartier do de kono ana ambe commune do de kono o nyemo ba noye monsieur le maire Amadou Ouattara kuma bina dalema aleka ka jama bismillah inshallah monsieur le maire bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le ministre d'État chargé de la paix, de la réconciliation et de la cohésion nationale, Monsieur le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, Monsieur le président du Haut Conseil islamique du Mali, Monsieur le représentant des jeunes musulmans, de la jeunesse musulmane, Monsieur le représentant des bureaux régionaux du Haut Conseil islamique, Madame la représentante de l'UNAFEM, Monsieur le représentant de la communauté siite, Monsieur le représentant de la communauté sunnite, Monsieur le représentant du groupement des leaders spirituels et religieux du Mali, Monsieur le représentant de la Ligue des prédicateurs du Mali, Monsieur le représentant de l'AMIPI, Messieurs les légitimités traditionnelles et religieuses, Mesdames et Messieurs de la presse, distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole rigoureusement observé, Mesdames et Messieurs, au nom du Conseil communal et de l'ensemble des populations de notre commune,
j'ai l'immense honneur et le profond plaisir de vous souhaiter la bienvenue à cette journée du Rassemblement national pour l'unité des musulmans du Mali, organisée par le Haut Conseil islamique du Mali. Je salue respectueusement les autorités administratives et politiques présentes, les leaders religieux, les érudits, les imams, les invités venus de toutes les régions du Mali, ainsi que tous les fidèles musulmans qui ont répondu à cet appel de fraternité et de cohésion. Mesdames et messieurs, cette rencontre revêt une importance particulière dans le contexte actuel de notre pays. Elle nous rappelle que l'unité, la solidarité, le dialogue et le respect mutuel constituent les fondements essentiels de notre vivre ensemble. L'islam nous enseigne la paix, la tolérance et la fraternité. Des valeurs qui doivent continuer à guider nos actions individuelles et collectives pour bâtir un Mali stable, prospère et réconcilié avec lui-même. Je tiens à féliciter chaleureusement le Haut Conseil islamique du Mali pour cette initiative louable qui contribue au renforcement de l'unité de la communauté musulmane et au-delà, la consolidation de la paix et de la cohésion nationale. Les mêmes vont à l'endroit des plus hautes autorités qui œuvrent inlassablement pour cette cause noble, indispensable pour tout développement. Comme l'atteste la présence parmi nous, le ministre d'État de la paix, de la réconciliation et de la cohésion nationale, et celui en charge des affaires religieuses, du culte et des coutumes. Que tous retrouvent ici l'expression de ma profonde gratitude. Mesdames et messieurs, je formule le vœu que cette journée soit un cadre d'échange constructif, de prières sincères et d'engagement renouvelé en faveur de l'unité nationale, de la concorde sociale et du développement de notre chère nation. Vive l'unité des musulmans du Mali, vive la paix et la cohésion sociale, vive le Mali uni et prospère. Je vous remercie pour votre aimable attention. Foli baye, bonyamasaki baye, barkada baye. Ma ba fe be kenega, ambe foli kura kura yawe. Anga muso bawo amanyina uko ina fem. Unyemo ba no de tanti kaja tokola. Aka foli be ya ani muso bawo bela jelen. Mali muso be foli be yawe dakunya kelen. Nambola en sisano commission menye ni mbara ilabe. Ni oye kelenya ni be. Ani koto nyokontala o domba mimbea dina nyemo ni nyonche je kuluba minye abarake ka ko la sabati hoko islamiki konnana ato nyemo ba no je kulu nyemo ba e o da Cheikh Ibrahim Kontawo ambe da kunya fladi ama inshallah barai nyebla kuma minu mabolo barai ka alebna wofo o ko fefe minye déclaration nye o bina tugu wala arabukana tuwabukana bamanangana ni ala solama. ليتفضل الشيخ إبراهيم كونتاو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كما دمنا أم الله تعالى فو ninka waliñumando alamiya am be nin kene barka mainka nin kene noralenka islamaya ka kene fasodeya ka kene ben ka kene keleya ka kene ambe kuma dɛmɛ ni foli ani waliɲumandɔn an ka parrain ye n'o ye an ka ministre ye de l'État, général
Ismail Wage. Anga foli na anga wale nyuman don abanga ministry mi ni jamana dina ani bato kayoro ani ladaw ko bela jelen kalfa ma no ye anga ministre Dr. Muhammad Kone. Kanga fol kerengelen lase anga je no ye ho conseil islamique anyama ba no ye Sherif Usman Madan Haidarai. Ambe bela jelen be maminu nga sigila yanno no ye Bamako tutiga bawye Bamako dubaw no ye nyaro ni toure no drave ye ambu bela jelen fo ku wale nyumando anga sigida no ye commune 5 a mairie amba fo ni ka wale nyumando au conseil islamique membre bela jelen ambu bela jelen fo kerenkere anga commission mie ni barenke aka paysan no e vice paysan Makiba ani commission minu jera ka barake a commission bela jelen nyamogo ani commission membre bela jelen ani ho conseil islamique membre bela jelen ani Mali islamo bela jelen ku bela jelen fo ku wale nyumando anga association islamique ni ulu de kera ni sigi ulu kera ni mayoro ka damina anga almami tona kana se amin fiuma kana se ligue prédicateuruma kana se association islamique bela jele suna ton ba ani groupement Mali islamé ton bela jele unyemgo minumbe ani tonde minumbe anga foli biso bela jele mako bismillah kanin kenenga anga raison bela jelen ka représent nana a bela jelen raison simato kofe ulu ka représentant minumbe anga foli bu bela jele anga wala nyumandombuye ngambite ka siga ka foli kerengelembe anga almamiye islamo mala ka fo yoro yoro u ka foli be kerengere almamiye islamo jenena ulu de ka anga seli kanaye u jenena ulu de ka anga furu siranye u jenen la yani ka fo ulu de ka duwa kanye maminu mana bancela u jenena ulu de ka selaka ulu ka nyamogo be anno ambu bela jelen fo nuku wala nyumandoya anga ninkenenga mbadeu ambe nusa jakenaka kenai Allah taala ka je kofe aka demen kofe anga jamana nyamogo ulu de jenanae ninga tlaka an deme ni bare nka se ka ke ulu nyama ba no yanga pezanye anga general Hashim Goita amba fo ni ka wale kale wala ni aka gouvernement ka damna premier ministre la ni ministre bela jelen ku bela jelen fo u ye soutien min dama anga ni barena ni ku fo ku wala nyumando ku ni che u yera barala ala ka no sara herala ambado ambe jaman bela jelen donya ka fo ni ho conseil islamique u ye baray u ya seme équipe dodela équipe no be organisation ke ale ya latige ne ka siga ka nyamoye nga abaro dira magaro de ma ne ret metamero lansera surade bare bela jele an janyon sera kan bare nke ni chesri ni nyongo mine ni kelenyae ni Mali ka dina hamiye ani Mali jamana ka hamiye min sera ku se ni kena bainga ni bara norole mi nan siglen boka ambu bela jelen fo ku wala nyimanda u ka bara la barai anye la nyinin ke islamo ka faranyonga amba don ma min jamana mi ni kusu mi 98% no ye islamo ye nulu ka benkera o kore Mali bela jelen benkera ka
mais diina mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnna n'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o ye Mali bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ diina na donc o diina mɔgɔw ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnna silamɛw ka bɛn Mali ka bɛn ni sinsin ni a n'an duloma o y'o de ye Mali Haut Conseil islamique y'a laɲini anw ka se k'o duloma in k'o turu walasa Mali ka bɛn ka se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ u ye nin baara min kɛ Ala k'a n'u sabati comme kuma limitelen don an tɛ fɛ ka tɛmɛ an ka waati kan Alahu Taala a y'a laɲini a ka kitabuba in kɔnɔ k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛn juruba kelen na o juruba kelen in a y'o de bila silamɛ baara bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ parce que fɛn si an tɛ se ka fɛnba si kɛ diɲɛ na an tɛ se ka fɛn ɲuman si kɛ diɲɛ na n'an ma ɲɔgɔn minɛ de o de la a y'a dafa ni balibaliya ye ko an kana fara an kana ɲɔgɔn kɛlɛ an kana ɲɔgɔn juguya wo bɛ se ka kɛ sababu ye ka échec nati an ka yarabi Ala k'an kisi o ma donc o bɛn o sinsinlen de maliyɛnw an b'a ɲini Ala k'a kɛ Mali sinsinna ye donc kuma laban na o yamaruya kosɔn an bɛ a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ɲini Mali silamɛw fɛ an ka ɲini an k'an cɛsiri page min n'a y'a sɔrɔ o tun daminɛna Mali la Mali ka taabolo tɛ Mali ka baara tɛ ka kɔrɔ mais setanɛ nana ka jan turu mais Alahu Taala bɛ kɛ sababu ye k'o jan k'o échouer maliyɛnw ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn juguya ɲɔgɔn sen minɛ n'Alahu Taala sɔrɔ nin y'o page tourné Mali la n'Alahu Taala fɔ abada n'o page tourné na page min daminɛna o fɔlɔ ɲɔgɔn kanu o page dayɛlɛla n'Ala sɔnna Mali la yafa ɲɔgɔn ma o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna ɲɔgɔn bilasira ɲɔgɔn minɛ o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna construction ka jamana jɔ ni jamana ye ka ɲɔgɔn minɛ kan kelen kan n'Ala sɔnna o page dayɛlɛla Mali la n'Alahu Taala sɔnna drapeau ba kelen min bɛ an dulon ɲɔgɔn na ni k'an kɛ kelen ye k'an kɛ fa kelen ye k'an kɛ ba kelen ye o page dayɛlɛla Mali la Alahu Taala sɔnna o kɔfɛ an t'a fɛ ka bɔ kɛnɛ in kan f'an k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra sababu ye ni ka fara ɲɔgɔn kan n'an ka jamana in na Haut Conseil ye lahiru t'a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ wajibiya nin ye ka maliyɛnw ladɔnniya de ye k'a fɔ nin baara in daminɛna baaraba de bɛ nɔ kɔfɛ fɛn o fɛn ye ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka ɲɔgɔn minɛ sababu min nana ni ka tiɲɛni don an ka jamana kɔnɔ Haut Conseil islamique bɛna baara kɛ k'o sababu bɛɛ lajɛlen ban an ni ɲɔgɔn cɛ ni Alahu Taala sɔnna Ala ka Mali taɲɛ Ala ka silamɛya bonya Ala ka silamɛya kɔrɔta ya Rabbi Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala ka diina Ala k'a taa ɲɛfɛ an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a kisi Ala k'a tanga Ala k'a kisi fitna ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وتتوحد الكلمات وتبتهج النيات تشتمل القلوب على مائدة الأخوة والوطنية لتبرز للعالم أن التوحد نواة النجاح وأن الفرقة بذرة الشقاق فأهلا وسهلا بالأخ الحسين جكتي يتلو علينا البيان لهذا الملتقى أما المو أمنا حسين جكتي ولي حكومة الإسلامية تغلا déclaration en arabe الابنا وفيرسون فلفلوكلا أكا بسم الله. التجمع الوطني من أجل وحدة المسلمين في مالي تحت شعار معا لمواجهة التحديات. بيان القادة الإسلامية في مالي الدباجة. الحمد لله الذي أمر بالوحدة والائتلاف ونهى عن الفرقة والاختلاف، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن وحدة الصف من مصادر قوة الإسلام والمسلمين، لذا أمر الله تبارك وتعالى بها في آيات كثيرة
وحث عليها النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم في أحاديث متواترة. والفرقة والتنازع من أسباب الخذلان والشماتة، لذا نهى الله سبحانه وتعالى عنها وذم أهلها ونهى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره صلى الله عليه وسلم 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه متفق عليه. في ختام هذه الإجراءات الطيبة والمساء الحميدة، يصدر المجلس الأعلى الإسلامي في مالي البيان التالي: المحور الأول: وحدة المسلمين. المبدأ التوجيهي: وحدة المسلمين واجب شرعي وضرورة اجتماعية للتعايش السلمي ومواجهة التحديات. وتحته البنود التالية: رقم 1: التعدد الفكري والمذهبي واختلاف المفاهيم وتنوع الاتجاهات في الإسلام أمر واقع شرعاً وعرفاً، يجب الإقرار به وتقبله والتكيف معه بلزوم أدب الخلاف. 2: يمنع توظيف التعدد الفكري والمذهبي واختلاف المفاهيم وتنوع الاتجاهات كوسيلة لنصب العداوة والبغضاء بين المسلمين في مالي أو ذريعة للفرقة والتشرذم. 3: يمنع الغلو في الجزئيات التي تطغى على الكليات، وكذا الاشتغال بالمسائل الاجتهادية واتخاذها محوراً للوحدة أو الفرقة. 4: يجب على كل مسلم خاصة القيادات الإسلامية التسامح والتصالح فيما بينهم والصفح أما سلف لخلق جو للتعايش السلمي الوطني الذي يعيش في ظله كل الطوائف الإسلامية المعتمدة لدى المؤسسات الإسلامية مع سيادة روح الاحترام والسلام والمحبة المتبادلة. 5: يمنع تتبع الزلات والتشفي وتصفية الحسابات باسم الدين، وكذا تضخيم النزاعات ونقلها إلى العامة عبر وسائل التواصل الاجتماعي بلا حكمة، مما يؤدي إلى هدم الثقة بالقيادات وإسقاط الرموز وطمس هيبة المؤسسات الدينية الإسلامية. 6: يجب على كل مسلم وكل مواطن حماية المقدسات والثوابت الإسلامية، ويمنع منعاً باتا المساس بها أو النيل منها بأي حال من الأحوال. 7: يمنع كل التصرفات وكل التصريحات وكل المنشورات التي تطعن في المقدسات والثوابت الإسلامية وتوقد نار الفتنة بين الطوائف الإسلامية المعتبرة في الدولة. المحور الثاني: الدعوة والخطاب الديني. المبدأ التوجيهي: الدعوة إلى الله وظيفة أنبياء الله ورسله عليهم السلام، والعلماء ورثتهم فيها، يجب القيام بها في إطاره الشرعي الموروث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لمصلحة الدين والدولة، وتحته البنود التالية: 1: نحث جميع الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى، الأئمة والوعاظ والمرشدون، خاصة الجيل الصاعد، على التأصيل والتحصيل والتعليم والتحرير، لا الجدل والطعن والإثارة. 2:
لكل داعية إلى الله سبحانه وتعالى حرية التعبير في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى وفق ما في الكتاب والسنة مع الالتزام بالحكمة والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن مع احترام المشاعر واعتبار وحدة المسلمين من الأولويات الإسلامية والوطنية. 3. الوسطية من خصائص الدين الإسلامي يجب الالتزام به والبعد عن الغلو والتطرف وجميع الأفكار الإرهابية. 4. يمنع التطاول على شعائر الإسلام وثوابته ابتداء من الذات الإلهية المقدسة والملائكة والرسل والأنبياء والكتب المنزلة وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأصحابه رضوان الله تبارك وتعالى عليهم والأولياء والصالحين وأركان الإسلام والإيمان. 5. يمنع العنف والشتائم والتصريح بالأسماء والأوصاف اللازمة في أوساط الوعظ عبر جميع الوسائل بما فيه وسائل التواصل الاجتماعي. ويمنع كذلك التنابز بالألقاب وتنزيل أحكام الشرع وأوصافها في غير منازلها مثل التكفير والتبديع والتفسيق. 6. يمنع تزوير وتلفيق الصوتيات والصور والفيديوهات والقص واللصق بها لإثارة الفتنة بين الواعظين والدعاة أو للاستهزاء بالدين ورجاله. المحور الثالث إدارة المساجد. المبدأ التوجيهي: المساجد بيوت الله على الأرض لعبادته تبارك وتعالى وللتأليف بين القلوب وتحقيق الوحدة لا للتنازع والفرقة. وفي إدارة شؤونها يرجع إلى الأحكام المتعلقة بالمساجد الواردة في توصيات الورشة الوطنية للمجلس الأعلى الإسلامي في مالي حول إدارة المساجد وترشيد الخطاب الديني المنعقد في باماكو يونيو 2022. المحور الرابع أحكام عامة. 1. يلتزم المجلس الأعلى الإسلامي في مالي رئيساً وأعضاء وجميع القادة الإسلامية في مالي بتطبيق مبادئ وأحكام هذا البيان لتعزيز وحدة المسلمين وتطهير الساحة الدينية وتحسين العمل الدعوي وللحفاظ على الأمن الوطني ومصلحة المواطنين. 2. تفسير أي خرق محتمل لهذه المبادئ والأحكام يعود إلى المجلس الأعلى الإسلامي وفق نظامه الأساسي ولوائحه الداخلية وتحت إشراف لجنة متخصصة. 3. عند خرق هذه المبادئ والأحكام يصدر المجلس الأعلى الإسلامي في مالي العقوبات المناسبة بالتنسيق مع السلطات المختصة. 4. تدعى السلطات الإدارية والقضائية إلى التنسيق مع المجلس الأعلى الإسلامي في مالي لتطبيق هذا البيان ووضع آلياته العملية وحل النزاعات المتعلقة بالدعاة والأئمة والمرشدين والقادة الإسلامية والمساجد قبل اتخاذ أي قرار. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La déclaration de la communauté musulmane. Préambule. Louange à Allah qui a ordonné l'unité et la cohésion et a interdit la division et la discorde. Que la paix et les salutations d'Allah soient sur le messager de la miséricorde pour l'humanité, Mohammed, fils de Abdullah, ainsi que sur sa famille et l'ensemble de ses compagnons. L'unité de la communauté musulmane demeure l'un des piliers de la force de l'islam et des musulmans. C'est pourquoi Allah, exalté soit-il, l'a prescrite dans de nombreux versets du Saint-Coran
De même, le prophète, paix et salut sur lui, l'a fortement recommandé dans de multiples hadiths. À l'inverse, la dissension interne constitue un facteur d'affaiblissement et d'échec pour la communauté musulmane et suscite la satisfaction de ses adversaires. Allah le Tout-Puissant l'a interdite, à désavouer ceux qui s'y adonnent, et les prophètes l'a proscrite. Allah exalté soit-il dit: cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés. Famille d'Imran, verset 103. Et le prophète, paix et salut sur lui, a dit: ne vous enviez pas, ne vous complotez pas, ne vous détestez pas, ne vous tournez pas les dos les uns aux autres, et qu'aucun de vous ne s'immisce dans la vente d'un autre. Soyez plutôt des serviteurs d'Allah, frères entre vous. Le musulman est le frère du musulman. Il ne l'opprime pas, il ne l'abandonne pas, il ne le méprise pas. Combien il est mauvais à une personne de mépriser son frère musulman. Tout le musulman est sacré pour un autre. Son sang, ses biens et son honneur. Fin de citation. Depuis les premiers siècles de l'Hégire, les musulmans du Mali ont vécu dans un climat d'unité, d'harmonie et de coexistence pacifique avec l'ensemble des composantes de la nation, malgré la diversité des croyances, des sensibilités religieuses et des écoles de pensée, pour la simple raison que l'islam est une religion de paix et de sécurité. Cette caractéristique de l'islam est éloquemment énoncée par le prophète, béni soit-il, de la manière suivante: le musulman est celui dont les autres musulmans sont à l'abri de sa langue et de sa main. Fin de citation. Cependant, il a été constaté avec regret ces dernières années que cette diversité a parfois été instrumentalisée pour alimenter les tensions internes, favoriser les divisions doctrinales et élargir les fractures entre musulmans, tant au niveau des leaders que de la base, des prédicateurs que des fidèles. Cette situation résulte notamment d'un éloignement de la voie authentique de la prédication, malgré la multiplication des invectives, ou marquée par la multiplication des invectives, des insultes, des attaques aux principes fondamentaux et aux symboles sacrés de l'islam, à l'honneur des personnes, et la montée des tensions dans les mosquées et les structures de gouvernance de la communauté musulmane. Cette situation a fragilisé la communauté musulmane au sein de l'État, tout en favorisant les attaques injustifiées contre l'islam avec audace et imprudence, au point de menacer le prestige de l'islam et de ses institutions. Conformément aux enseignements du Saint-Coran et de la Sunna, notamment la parole d'Allah, les croyants ne sont que des frères. Rétablissez la concorde entre vos frères et craignez Allah afin qu'on vous fasse miséricorde. Et la parole du messager d'Allah, paix et salut sur lui: ne voulez pas que je vous indique quelque chose de meilleur que le jeûne, la prière et l'aumône? Si bien sûr, répondirent-ils, il dit alors le rapprochement entre ceux qui sont en conflit et la prévention de la discorde entre eux. Considérant que le Haut Conseil islamique du Mali est l'interface entre la communauté musulmane et les autorités du Mali,
et que l'un de ses objectifs principaux est de renforcer l'unité des musulmans, la cohésion nationale, la tolérance intra- et interreligieuse, afin de préserver la vigueur de l'islam ainsi que la stabilité et la sécurité de l'État. Considérant qu'il lui revient de prendre toutes mesures appropriées pour maîtriser la situation, prévenir les divisions et coordonner les actions visant à établir l'unité des musulmans dans le respect de la sécurité nationale et de la protection des valeurs et symboles sacrés de l'islam. Au regard de ce qui précède, le Haut Conseil islamique a lancé un projet d'envergure nationale en faveur de l'unité des musulmans et a multiplié à cet effet des initiatives, rencontres entre leaders religieux de différentes tendances, visites de courtoisie aux personnalités de la communauté musulmane, appel à la solidarité et à la concorde, un point de presse tenu le 3 mars 2026 à Bamako et l'organisation du présent Rassemblement national visant à corroborer et à symboliser l'unité des musulmans face aux défis actuels. À l'issue de ces démarches, le Haut Conseil islamique adopte et publie la présente déclaration. Axe premier de l'unité des musulmans. Principe directeur, l'unité des musulmans est une obligation religieuse, une nécessité sociale pour la coexistence pacifique et une réponse adéquate aux défis. Ce principe énonce les dispositions ci-après. 1. La diversité doctrinale, intellectuelle et méthodologique au sein de l'islam est une réalité reconnue tant par l'islam que par les usages. Elle s'exerce dans le cadre du respect de l'éthique et de la divergence. 2. Il est interdit d'utiliser cette diversité comme moyen d'alimenter l'hostilité, la haine entre musulmans ou de justifier la division et la fragmentation. 3. Il est interdit d'accorder une importance excessive aux questions secondaires au détriment des principes fondamentaux ou de faire des questions d'interprétation juridique les critères d'unité ou de division. 4. Tous les musulmans, et particulièrement les leaders religieux, sont appelés à la réconciliation, au pardon et à la tolérance afin de favoriser une coexistence harmonieuse entre toutes les sensibilités islamiques reconnues par le Haut Conseil islamique du Mali à la lumière du Saint-Coran et de la tradition du prophète, béni soit-il. Il est interdit de rechercher les erreurs d'autrui, de régler les comptes personnels sous couvert de la religion ou de diffuser des propos de haine sur les réseaux sociaux d'une manière qui affaiblit la confiance envers les leaders religieux et les institutions de la communauté musulmane du Mali. 6. Tout musulman et tout citoyen a le devoir de protéger les symboles sacrés de l'islam. 7. Toute déclaration, publication ou comportement portant atteinte à ces symboles ou attisant les tensions entre les tendances reconnues de la communauté musulmane du Mali est formellement interdite. Axe 2 de la prédication. Principe directeur, la prédication est la mission dévolue aux prophètes et messagers d'Allah, paix et salut sur eux. Les érudits en sont les garants et doivent l'exercer dans le cadre légitime héritier du prophète béni soit-il pour l'intérêt de la religion et de l'État. Il fixe les dispositions ci-après. Le Haut Conseil islamique du Mali appelle tous les prédicateurs, imams, prêcheurs, acteurs, guides et leaders religieux, particulièrement ceux de la nouvelle génération, à privilégier la formation, l'apprentissage,
la recherche, le développement intellectuel plutôt que la polémique et les attaques personnelles. 2. Chaque prédicateur dispose de la liberté d'expression dans le respect du Saint-Coran et de la Sunna, en conformité avec les principes de la sagesse, de la bonne exhortation, du dialogue constructif et de l'unité des musulmans. 3. La modération ou le principe du juste milieu constitue l'une des caractéristiques essentielles de l'islam. Toute forme d'extrémisme, de radicalisme ou d'idéologie terroriste doit être rejetée. 4. Toute atteinte aux symboles sacrés et aux principes fondamentaux de l'islam est interdite, notamment celle à l'égard d'Allah, des anges, des prophètes, des livres révélés, de la famille du prophète, de ses épouses, de ses compagnons, des saints et des pieux serviteurs, ainsi que des piliers de l'islam et de la foi. 5. Il est interdit d'adresser des insultes ou des attaques directement ou indirectement envers des personnalités identifiées, nommément ou par allusion, d'usurper des titres religieux ainsi que de qualifier un autre musulman sans fondement textuel de mécréant, kafr, de pervers, fasiq, ou d'innovateur, mubda'. Ces actes sont interdits, qu'ils soient faits au cours des prêches ou sur les réseaux sociaux. 6. Il est interdit de falsifier ou de manipuler des enregistrements audio, des images ou des vidéos dans le but de provoquer la discorde ou de se moquer de l'islam et de ses représentants. Axe 3 de la gestion des mosquées. Principe directeur, les mosquées sont les maisons d'Allah sur terre, destinées à son adoration, au rapprochement des cœurs et à la réalisation de l'unité, non à la discorde ni à la division. Ce principe renvoie aux dispositions relatives aux mosquées dans les conclusions de l'atelier national du Haut Conseil islamique du Mali sur la gestion des mosquées et la moralisation des prêches tenu à Bamako en juin 2022. Axe 4. Dispositions générales. 1. Le Haut Conseil islamique du Mali, à travers son président, ses membres et l'ensemble des leaders religieux musulmans, s'engagent à mettre en œuvre les principes et dispositions de cette déclaration afin de renforcer l'unité des musulmans, assainir l'espace religieux, améliorer l'action de prédication et préserver la sécurité nationale. 2. L'interprétation des éventuelles violations de ces principes et dispositions relève du Haut Conseil islamique conformément à ses statuts et à son règlement intérieur et sous la supervision d'une commission ad hoc. 3. En cas de violation de ces principes et dispositions, des sanctions sont prononcées par le Haut Conseil islamique du Mali. 4. Les autorités administratives et judiciaires sont invitées à coordonner leurs actions avec le Haut Conseil islamique du Mali pour l'application de cette déclaration, l'élaboration des modalités pratiques de son application, le règlement des différends relatifs aux prédicateurs, imams, acteurs, guides et leaders religieux et aux mosquées. Qu'Allah accorde ses bénédictions, sa paix à notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le 20 juin 2026. Merci. Jamanadenw ka laara kɛ jali tɔnba mun da kun ye silamɛw ka kɛlɛ Mali kɔnɔ mais diinɛ ɲɛmaaw ka dantigɛlikan ye kuma ɲɛbila la
ko tano be ala taala ye mu yamari ke ni kelien ani nyogomne ka balli ka bo farafali ani fongo nyogoyama kisi ani nema be ala ka chide mu ci la ka hine hadamade abema no he ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam nin tamalen ko kaboy al samo ka kelien o yoga fanga sur l'isra doye o de ka ba ala yamaru kene ay o ala ka chidi yamaru kene ay o samo ka farafradi o yoga la fu sababu o yoga dese sur l'isra sababu doye o de kama ala ya balike ka bo ama ala ka chidi balike ka bo ama ala taala ko panga nyongom ne ala ka juruba kelen ko angana fara o ala ka chidin fana ko kisi ani nema be ay ko angana nyon jugoya angana nyon hasiriya angana fere jugo tike nyon kama ko angaka ala ka joyi munum be balma mowi ko same balma aslam nyoy ata tono ata labla ata dogoya ko ala en be du sunde ko nala ala debo o kono ko don ko a wasalino same jurumin bala iki same nyogon dogoya ka jashi ko same balmadi asame nyogon wa a joli haram nyade no aka adambe haram nyade no aka naflo fana haram nyade no aka ula ko die bang majba ko na lajeya kabri samaya nana ala kirama wati muna sallallahu alaihi wasallam asan kema folo ka dona mali kono ya samo balula nyokon kam ben kono o balula nyokon kan nyokon minela o balula nyokon kan nyokon kanuna ka soro ka tabulo tekele o ka famyo tekele kadaka samaya jo no femunga o ye basigi ani kanda o taala no ala kira makana sallallahu alaihi wasallam islam nyuma yo mogomu ne samo kesila abulu toroma ka kesi annengunto toroma o kuma ko na rambadu ko jate mina o kala malina no wakati labaina ka fo chetana be kado samo ni yonte ka fo ngo nyoko lana ka nyoko sama lana ka nyoko buru jaw lana mo men ka to be ka to sama buya be ni ka bo aka mo ka so be ka to sama juku be ni ko so sama bulo kada ni mbeka o conseil islamique joro mo be ala jamana en kono ka fo jamana famo olu de ka jaku sikilendo ka ke o kuma dai ka ke sama fana kuma dai ka ke jamana don kuma dai wala sa jamana ka basigi jamana don wa nyongo mene wani aka la nyamba doy o la nyino wali ali kama ani nga baraka ni ala taala ka kuma ka huni ani nga baraka ni ala kira ka kuma ka huni sallallahu alaihi wasallam o conseil barabas ki senga o baraba ni dumai ko fendo jengena ka amabon folo ka nga ambulo o fen koro ka la clean o fen ni dumai mali sama o ka keliya amna tun jegelendo o amna la clean ka jo wala sa jamana ka basi o wuli ka jo chama ka o kuma ko nala o wuli ka jo chara en fait ni o wuli ka jo do kene kan bi nala taala ka je ko dina nyamo ko be nyongo soreya o de kama ni kene hinga dan digali kam be ka nyasi islamo bema mali kono ya dan digali kam be ka nyasi jang mawma mali kofe fambe la jerina dina nyamo ko be tokola o dan kel kan dumai abonda folo samo ka keliya o bondai o simsile no simsimbere mun ka o de ka fo samo ka keliya o jago ali dina kono wa halamadina fanana fen
karabalen do wajibi do kan ga ke wala sa balo ñokon kan o ñu manga siga soro ka sigi ñokon Allah fela ka balo ñokon Allah fela ani ga ñokon deme ka gele yo kumbe o siga sabati to ko amuna ni mufle ni no de bondai sigi nay sharia den do be akono nana o sharia den foro e dumai hakilina foli ñokon ko tabulo foli ñokon ko famio foli ñokon ko stame dina kono o e fe mu sabati lendo sharia ba sabati wa adama dia fa be asabati fe mu la ko do eno o ba sabati o kama abi wajibi asame be fa naka iga gene oye ko ku ka mena ko mana ne fo ñu la da wala barali ni afian folay aflana abalendo stame beka muy fo ñu yawe muy tablo ka fo ñu yawe muy hakla fo ñu yawe muy kunkule na fo ni ñu konko kota ko ke tasma mu na be ka jugu ya mene stama oni ñokonce abalendo kota ko ka bere me ka konia bere sama oni ñokonce malikono wa abalendo ka ta ka ke lamu me fomu faraninke me bembere fini fara sama oni ñokonce o balendo shara den flana abalendo ka dansako ke bolo farawla mu me ka sobe ka to bakulu ba mu me onje olu be kari o to ka na balendo ki yeda shukula ne fewye fewne jija kituwi fa bata ka sobe ka to ame fara ka bo nyokona ka so bolo farado jija yorobe akona la sharia de nanna abi wajibiya same kilinglen beka keren ya buloma dina nyamaw ambe ga yafa nyoma kanyo ngoma koto kanyo ngomene kake kili femu temena ango ka jiboni ambe ga yafa nyoma kanyana me akura damne awni nyogonche onyana me akura ambe balu akono ne ñogon kun baloye lafiala ne ñogon mena baloye lafiala ñogon kanu ani ñogon bunya o be soro mun ko nala stame tabulo be ni ñogon ke tabulo mun be ni asabati leno dina mo ko bulo sharia de duruna abalendo baliko juguyara kamaw sokobe ko terente non ko oluta ko ga filu belen o nofe wala sa ki yera mone bo ola ne o foli wala sa ki ga feda terente dum ko olu bangi kenega ne dina to koy fongo nyonga munumbe na be se ga foka ba mawdi nyokonte abalendo ko lu buya foka takata ne réseau sans fait ka akmo fo ka nyoko kerune ay ka nyoko buja ne ay ka so ko donte ala mum ga sobe ka to dana ko bebbi ab ka sobe ka to mawne ma pawi dina ga fen baw dina ga fen la tangado buya mo me oka o buya be la no sharia de worona abi wajibiya same den kelinglen be ka mali kono ya wa be wajibiya fana mali den kelinglen be ka fenwe same aga fen bawe fenwe same aga fen ba sabati lewni ne fen salma ro dina kono be ka olubuya wa abalendo dangana kali same aga fen bashila abalendo dangana kari samaga fen sabatile sila amana kene sero srai
sariyadenw wɔɔrɔ na o 7 na kumakan mun bɛ yen kɛwale mun bɛ yen jɛnsɛnifɛn mun bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye k'a to danbɛkari samiya ka fɛn baw la danbɛkari samiya ka fɛn sabatilaw la n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to fitinɛ tasuma o mɛnɛ diinɛ taabolo ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ balilen don lahalaya bɛɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bonda filanan o bonda filanan bɛ jumɛn de kan ka weleli kɛ ka taa Ala ma ani diinɛ lase kuma kan o bonda in jɔlen don sinsin bere mun kan o de ye k'a fɔ ka maaw wele ka taa Ala ma nabiɲɔgɔnw ka baara don ani cidenw kisi ni nɛɛma bɛ o bɛɛ kan wa o baara in dɔnnikɛlaw de a tiɲɛ tabagaw ye o kɔfɛ a bɛ wajibiya dɔnnikɛlaw kan o ye fɛn mun tiɲɛ ta nabiɲɔgɔnw bolo o k'a la baara i n'a fɔ nabiɲɔgɔn y'a baara cogoya mun na n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to diinɛ ka ɲɛtaga bɛ sabati wa faso yɛrɛ fana bɛ basigi o bonda in na sariyaden damadɔ bɛ yen a fɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ bɛɛ su kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma alimamiw diinɛ laselaw wajulikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma tuguni sifin kunda denmisɛnw an bɛ o bɛɛ su ko ka dɔnniya ɲini ka fɛnw ta a sun kɔrɔ ka dɔnni ɲuman sɔrɔ k'a ta gafew kɔnɔ dɔnnikɛlaw nɛn kan o ko yɛrɛ sogo la ni o ye kosɛbɛ yanni o kɛ kumakɛlaw ye o ko yɔrɔ ma janya ka bɔ dara sɔsɔli ma ani ka dankari ɲɔgɔn na ani ɲɛmɔgɔ dakɔrɔbɔli bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o la sariyaden filanan diinɛ lasela o diinɛ lasela jɛn diinen don i ma i k'i fɛɛrɛ fɔ Ala ka diinɛ laseli la nka a ka bɛn Ala ka kɔrɔnaba kɔnɔ kuma ma n'o ye kɔrɔnaba in ye ani Ala ka ciden ka taabolo n'o ye sunna a ka bɛn o ma o laseli in kɔnɔna la i k'i jilaja ka kodɔn matarafa i ka kuma o la ka wajulu kɛ kɛcogo cɛ ɲina wa ka dara sɔsɔli kɛ fɛn na mun b'a la n'o de ka ɲi ni o bɛɛ ye nin bɛɛ kɔnɔna na ka maaw ka sɔmiw kɔrɔsi ani ka jate k'a fɔ ko silamɛw ka kɛnɛya o ye fɛnba ye diinɛ kɔnɔna la wa o ye fɛnba ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la sariyaden sabanan camancɛ kankunya n'o de ye ka ko kɛ camancɛ ye k'a bɛrɛbɛn o ye an ka diinɛ in lasuru dɔ ye ko camancɛ diinɛ don o de kama a bɛ wajibiya bɛɛ ka o matarafa i ka kumaw la i ka fɔtaw la ka ko fɔ ka dan a dan na ka dan camancɛ la i kana dan sago bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ dantɛmɛ wale ma bɛɛ k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ hakilinaw ma hakilina mun ye jatigɛ waletigɛlamaw ka hakilina ye kana kɛ o jɛnsɛnbaga ye jamana kɔnɔ sariyaden naaninan a balilen don ka dansago kɛ ka kuncɛbaniya kɛ ka kunkɔrɔta kɛ kuma na silamɛya taamasiyɛnbaw kan silamɛya ka fɛn sabatilenw kan minnu bɛ daminɛ fɔlɔ Ala yɛrɛ la ka Ala nɛni ka fɛn fɔ Ala ma mun n'a ka bonya ma ka o balilen don bi fo ka taa se don min ka di Ala ye a balilen don ka fɛn fɔ Ala ka mɛlɛkɛw ma a balilen don ka fɛn fɔ Ala ka cidenw ma a balilen don ka fɛn fɔ Ala ka nabiɲumanw ma a balilen don ka fɛn fɔ Ala ka kitabu jigilenw ma a balilen don ka fɛn fɔ Ala kira somɔgɔw ma sallallahu alaihi wasallam wa a balilen don ka fɛn fɔ kira yɛrɛ ma a balilen don ka fɛn fɔ Ala kira furumusow ma Ala ma jɛnɛw ma a balilen don ka fɛn fɔ kira ka sɔhabaw ma Ala ma jɛnɛ o ma
a balen don ka fɛn fɔ ala ka maa ɲuman ma waliju a balen don ka dankari samiya jɔsen dɔ la kelen na a balen don ka dankari limaniya jɔsen dɔ la kelen na nin ye fɛn ye mun balen don bɛɛ kan a sariyalen 5nan ni gɛlɛya kana gɛlɛya kumajugu fɔ nɛnni wajuru la o balen don ka maaw ta o tɔgɔ ma k'o la buruja o balen don ka maaw mankutu fɔ mankutu mun b'a la n'a fɔra a bɛ dɔn ko karisa de ko don o balen don wajuru kɛnɛw kan wajurukɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ sira o sira mun kan réseau sira fɛ a balen don wajurukɛlaw kan a balen don o cogo kelen fana na ka tɔgɔjugu fɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kɛru ni tɔgɔjugu ye ani mankutujugu ye o balen don wa a balen don fana sariya ka kitiw ani sariya ka mankutu k'olu fɔ yɔrɔ la yɔrɔ mun tɛ a fɔ yɔrɔ ye i n'a fɔ ka maa fɔ ko karisa ye kafiri ye wali karisa ye fasiku ye wali karisa ye bida mɔgɔ ye nin balen don k'a sɔrɔ n'a ma kɛ a kɛyɔrɔ la sariyaden 6nan halisa laseli bonda la a balen don ka maaw ka kumakanw ta k'o jaw ta k'o tigɛ ka tugu ɲɔgɔn na copier coller kuma mun ma fɔ yɔrɔ mun na kuma mun ni maaw tɛ ɲɔgɔn ye sira la ka olu kumaw tugu ɲɔgɔn na ka kuma min ta k'a bɔ yen ka yɔrɔ dɔ bɛlɛn k'o tigɛ ka fɛn dɔ tugu o la ka ja dɔ tugu o la walasa ka fitinɛ wuli diinɛ lasiraw ni ɲɔgɔn cɛ wali ka yɛlɛbɔnna kɛ silamɛya la ni balen don o conseil ka yamaruya la an bɛ taga bonda 3nan na o bonda 3nan ye jumɛn ye misiriw o ko la ɲɛnabɔli misiri ko ɲɛnabɔli bonda la an b'an sinsin fɛn mun kan o de ye k'a fɔ misiriw ye Ala Taala ka so de ye Ala kan ka bato so minnu kɔnɔna la walasa ka maaw dusukun degi ɲɔgɔn na ka maaw kɛ kelen ye a ma dabɔ fɔɲɔgɔnya yɔrɔ kama o farafarali yɔrɔ tɛ o hukumu kɔnɔna la o conseil islamique mois de juin san 2022 a ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka région kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ wele o kɔnɔna la a ye sɛbɛn dɔ dilan mun bɛ misiri kow ɲɛnabɔ o la an b'a ɲini o sɛbɛn mun dilanna k'o bila kabini 2002 baara ka kɛ ni o sɛbɛn kɔnɔ kuma ye nin ye misiriw ka koɲɛ bonda ye bonda 4nan ani a laban o ye sariyadenbaw ye ani fɛɛrɛw minnu tigɛra walasa sariya in bɛ se ka baara cogoya mun na o kɔnɔna la sariyaden fɔlɔ mun bɛ yen o conseil islamique Mali kɔnɔ yan ka daminɛ a président ba la ani a tɔndenw a membre bɛɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ Mali kɔnɔ o bɛ o kan di aw ma k'a fɔ fɛn mun fɔra nin dantigɛlikan in kɔnɔna la k'o bɛna baara kɛ ni a ye o bɛna baara kɛ ni a ye ka daminɛ président ba la ka taa se bureau mɔgɔ tɔw ma ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ taabolo bɛɛ an bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan an b'an kan di k'a fɔ an bɛ baara kɛ ni nin kɔnɔ kuma ye ka baara kɛ ni a ye walasa ka jamana silamɛw ka kɛnɛya sabati an bɛ baara kɛ ni a ye walasa diinɛ lase kɛnɛ o bɛ se ka saniya cogoya mun na an bɛ baara kɛ ni a ye ka jamana ka basigi sabati ani jamanadenw ka nafa k'o sabati nin ye a sariyaden fɔlɔ ye a filanan
waliya fɛn fɛn mun bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye k'a to nin dantigɛlikan mun fɔlen filɛ nin ye ka a kɔnɔ sariyaden dɔ tiɲɛ o ko bɛ segin ka taga au conseil de ma a b'a lajɛ diɲɛma jɔlen na a ka sɛbɛnw cogoya fɛ ani a ka sariyadenw cogo fɛ wa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ au conseil kɔnɔ minnu ka baara bɛna kɛ o ye sariyaden sabanan ni laada minnu fɔlen filɛ nin ko bɛnkanw don ko dantigɛlikanw don ko sariyadenw don ni maa mun kɛra nin fɔɲɔgɔnyabaga ye au conseil islamique o de yamaruyalen don i ni ɲangi mun ka kan ko o ɲangi da i kan a b'o kɛ ne jamana faamaw ka bolo di ɲɔgɔn ma n'o ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma minisiriso mun bɛ yen n'o bɛ diinako kunna o mun bɛ an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka sira fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a sariyaden laban au conseil islamique a bɛ faamaw wele mun ye ko gɛlɛlatigɛbagaw ye a bɛ kɛ ka faamaw wele tuguni mun ye kiiritigɛlaw ye ko ni au conseil ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa dantigɛlikan minnu fɔlen filɛ nin ye a bɛ se ka waleya cogoya min na ani fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ a waleyali cogoya la ka bɛn jamana sariya ma ani a ɲini o fɛ tuguni fɔɲɔgɔnya fɛn fɛn mun bɛ yen n'a bɛ wajulikɛlaw kun kan alimamiw kun kan diinɛ ɲɛmɔgɔw kun kan misiriw kun kan yanni u ka sariya ta a ko la u ka segin au conseil ma fɔlɔ o n'o conseil k'a kuma fɔ nin de ye ɲinifɛn ye mun n'o bɛ ɲini jamana faamaw fɛ wa ni fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye nin de ye bɛnkan ye mun bɛ a la ne dantigɛlikan don ko k'a lase aw ma nin kɛnɛ in kan n'a bolonɔ bilala bi don in na juin kalo tile 20 san 2026 ka bɛn an ka samɛsan kalo fɔlɔ o tile 5nan ma n'o ye muharamu ye ala kɛra ka yira sɔn 1000 ani san 400 ani 48 a bolonɔ bilala ka bɛn bi don in ma au conseil ɲɛmɔgɔba fɛ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara o la kɔrɔ nin baara mun filɛ nin ye an bɛɛ ka baara kɛlen don mais Alahu Taala deli samɛsan kura daminɛ filɛ cogoya mun na ala k'a kɛ hɛrɛ sa ye jamana in ma samɛsan kura bɛnna nin baara daminɛ mun ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ka basigi sabati ka hɛrɛ sabati nin de ye kuma ye mun b'a la ne au conseil a labɛn k'a don da ko n k'a lase aw ma todunkan na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna ma baara tɔ ninnu kɛra cogoya mun na sigida wɛrɛ an bɛna o yira aw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye palais de la culture kɔnɔna ye mali haut conseil islamique ɲɛmaayaso kun ye baaraba min labɛn ka bɛn juillet kalo tile 20 ma san 2026 o kɛnɛ de filɛ nin ye bɛn kɛnɛ kelenya kɛnɛ min ni o kun ye haut conseil ɲɛmaaba ka laɲini ye ala sɔnna ma ko o de sabati ni ala ni kira sɔnna ma sigida wɛrɛ laseli minnu kɛra a bɛna o ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ bɛn ye mali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka duwawu kɛ basigi ni hɛrɛ min ɲinina ala ka o kɛ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ ka duwawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe tinya welila fala ka chideme tinya welila sara ka jubu bomori tinya welila Never
tiɲɛ wele